majina da babuade jero ona duwa jina di ladi ngana ladi di Pakora bakula imana dulu. Jina tebe belum imana kali. Jina lagi ini dulu. Wala ni jina dulu. Itu nas agak terang. Keren muka. Oh. Orang dulu membela teman jalan. Kana. Berapa nih muka mana? Kita kau kau beli. Nomor phone kau mana? Mana phone jadi musa kau tangga muka salik phone yang mana? Kan anda maga ku gele ni guna aku yari. Ini kuduman terus. Ah? Di pala dah kau foto kubumai. Ay aguma mereka ni jemaat saya. Kamu dia tu nak beli hari. Kau bayar lah. Kau foto dah kau kubumai. Mulu lah kemanyak. Mari sekali.
Marsagara ka foli bi ye. Namu. Ka keto ye munyu ke biulana. Vraiment me se ko foli ki ale. E ka ke. E me bagaro bu chena muso. I ma jo bagaro bu chena muso. Mo nana bama bo mali kono jian fantana na ka foli ba be. Kamara. Comme à Catalogne, ce qui rend fait Chignana là. Chignana Kakele. Il n'avait mon regard sur la titolo, mais n'a pas ce qu'il refait avec Catalogne. Pourquoi il y a femme là? Kamara. Il y a des Canadiens. Allah Kasi, Hera Kaouli, Hera. Amen. Léopold. Tisa belare men nani sababu ye ka sababu labbe tiɲɛ ye ko saba ye mun fanga ka bon tiɲɛ in kɔnɔ bi n'o saba fɛn o fɛn y'i jɛ I tɛ balo furu ye garisɛgɛ de den ye garisɛgɛ ye sɔrɔ fana ye garisɛgɛ de n'o bɛɛ y'i jɛ n m'a dɔn fɛnɛ hali n'i kɛra ɲamakala ye I tɛ balo O ka jugu ɲamakala ma bɛɛ tɔgɔ dɔ bɛ yen n y'a mɛn donsokɔni fɔ kɛnɛ de kan ko nanfigi yamaruyalen nanfigi yamaruyalen dɔ taara telefɔni di yan ko faama dɔ ko ko ni bɛ jinɛ ko ye tiɲɛ ye ko ale bɛɛ b'a fɛ k'a dɔn kura ye n ko wala kɔrɔlen in kɛra cogo di k'o kɛra a cogoya kelen na parce que a bɛ ka ta direct la a bɛ jamana mun na diɲɛ bɛɛ sɔnnen don faama min ye n y'a fɔ a ye n k'a bɛ boli faama in bolila faama in tɛ Côte-d'Ivoire bi dɛ ne de ye kala kan na ya yɛrɛ ye banko dɔ kɛra dilali lajɛ ni dɔnba ala bɛ Kamala. Come on, Magabana. Manebi no la mayo korobaroji, manegi ni na yo baba jiva, mane madabri, mane du manegi. Ya le matri ni su. Mamina tri ni su. Tazo tri ni su, de mani matri ni su. Por la jena tri ni su va du trale. وليلا وبغوا وليلا فبغوا ما جدول وليلا نلكم وليلا نلكم وليلا نلكم وليلا نقول قبل وليلا لجنة يا لتبيك مكو كريان ديني مزاني كذا ديني يا دي لجي يا كريان ماجي يا بوريكا ولي دو Niki na yimoyo ni ye ki ala fuika barikada niki ba fo ga wadi foto kina di la sine boni mala woni do ni yimoyo ni mala wodi do ni ga be ni ma ko ayo ye si yi ba ni nga na ma ka no ko fi ala na iba ko ila mo ko fa ma fa ni mo ge tutu ja di dale
Mola le mola lo nella libarola. Mola che devo mangiamo, un po' di giù donna la vendiamo. Non lo so, la mola, la mola, non lo fare alla mani. Non lo so, la vendiamo. Hai una bella una che mangiamo, non parlo di la di mola che non sta da lì. Allora sta per quello suo mani. Come lei la di mangiamo, voglio che poi la vedo la dai canta poi che milani. O voglio qui siamo guardini. A quando le che vogliamo. In angolo mani. Io ci mangiamo. Ini su. Napa ko bari gala ni ro bra no jago du ya di. Biya. Ara mo di ni mo do flam ma ho. Ko ma bla ko ni do. A mo bi ta mi yo ta ni gele. Ko ni ma la ni so he ma. Adla ga mu so bra ni so. Jawala ga ma ni wala no do la ga so mi yo sa wala. Dekoro. Mo yi no ya sa. Oli da mala kamu na jere ngana ma ya ba ngana ma ngana tekle ni ngana ma je ko ko bulelo. Ta bule ji so la da ma ko zu. Jira ni na je wini ki yo wo do ni da ya ke jama ke la da ke mo ye te yo. Kuli ko ma na. Jira ko ya bo. Dime. Kamera. de o de fare wala dimi dale de ila baba le wala ya bula na ya da wala du ya ni ba wale ko baba wale da ba jono ko mani jono da ji bila wale sa la ko sonde jigena de gulu ni no da mo ma no ko ngi da ma ta no da ma na ji ko gulu la ka mo ma ba wale ko baba wale da ba ma mu da ko ni shiro boro eta de que no va in su mo bi ke be ni mo in su da ga le su ko le mo na no ina bi de ma je ma da de que su kaya ni su ni kamera Ni ma do be bala kande pare ne ma do bole de diala la jile ma da la ma gi na da fa ma la bi na ga ma nge ga do gi bangi ala te mo la la na mi na ga la ba do gi lo jile ni ga ni na ga no na ko bi la nam iba kare na bragis ki ko monando kani fa kanya bodi ata ko kubida suma ya nyari muri ya nyari to so ya nyari me marka ni benye wallahi no de kasika di mandigi ji suma fir la badala nyeche jingo down de nam oche amila men sunno nam ba ni ala hina di leke hina boila iko ni hina le misala yowo hina le nela era ko je ko ka batika kata parfenda ko jiko tele ko ni fole ke mundo ile mundo sele ke bumano mundo bonda anyine a fole ko majanye saya na amle ka foto manye saya no mne ka fofo ko ye saya no mne ka fo samedi tiraye ho ko ga de saya no mne ka fo so ye mo ye saya no mne nam ka fofo ko ye saya no mne nam ka fo si be ye saya no mne nam ka fo ali ba ajiba e woro tamam na bro kale do ni bara bi bara na sa la ma be ga ni bro ni mar fa ga saya no mne nam ka fo ni ale famro ye ke ba saya no mne nam ka fo si do sa de yo mangana du nam Tumara. Ah? Kabel la men ke jama bela de l'info.
ko ka ba fo ka sɛgɛ ka ba fo ka tila ka furumuso fila fo muso nalen ko ka foli s'a bɛɛ ma ko jelimusa muso 12 cɛ 12 ko i ka sababu dili a ma so nɔ o sɛbɛnnen dila o tigi ma kaban o sɛbɛnnen dili o tigi ma kaban 12 jumɛn de kan ka ca ni jumɛn ye jelimusa i b'o kɛ 12 muso de ta kan ka ca wa cɛ o tilalen tɛ de 24 tora yan dɔ wɛrɛ bɛna fara kan dɔ ta kan ka caya k'a bɛ fɛ ka dɔ de fara kan jɔn de ta kan ka jɔn ta caya kan ka caya an ye yɔrɔ min na bi muso in ta kan ka se a kɛ da kɛ muso dɔ filɛ nin ye tan dɔ a bɔra kasi la ko muso dɔ bɛ yan k'a kasi la cɛ dɔ bɛ yen bɛɛ b'i kalan ka k'i ka sɛbɛn minɛ de dɛ hɛrɛ de b'a ko la bɛɛ b'i kalan kan de k'i ka sɛbɛn minɛ hɛrɛ b'o de kɔfɛ cɛ in bɔra baara la ɲɛɲini de fɛ yan deba bɛ mobili la fa b'a sen na a bɛ yan cɛ nin bɔra baara la ɲɛɲini de fɛ ni alimama ani sanu ka muso k'ale ta ala bolo k'a kɔfɛ Mari Mohamed cɛ kelen wɛrɛ bɛ yen o cɛ kelen wɛrɛ bɛ yen o tɔgɔ sedu ko tɔgɔ ko Seru gansan t'a kan dɛ a bɛ sira min kan sira ɲuman tɛ dɛ ɲɛɲini de don ko gansan ta k'a bɛ sira min kan sira ɲuman tɛ mɛ k'a ɲɛɲini don sɛbɛnden kelen bɛ d'o ma ko sɛbɛnden kelen bɛ d'o ma Seru Seru nalen dɛ kelen bɛ yan den fila b'a bolo ko den fila b'a bolo lase ni m'o tɔgɔ fɔ yan bɛɛ falen ɲɛna muso la a bɛ ni to dala san den fila in sini si tɛ fa la cɛ ni muso don ko den fila b'a bolo k'a si tɛ fa la cɛ ni muso don a sini si tɛ fa la si dilen minnu ma kɔnɔ t'a ji ka ban k'a kana to lase ji nin bɛɛ ban dɛ i bɛ parfɛn saba k'a la yiriladɔn min dira yiriladɔn min dira tula ka mun bɛɛ kɛ tulu la k'a mun o cɛ ye jeliw ka hɛrɛ tɛ jeli ya hɛrɛ to de dɛ f'an jatigi k'a sɔrɔ an ko jeli k'an sɔn cɛ maru fo ko ka mari sangare fo ka maru fo ka se k'a fo mari ko ka sɛnɛ k'i fo n kɔ a tɛ komi gɔnifɔla tɔw tɛ fo dɛ k'a kɛ i n'a fɔ ŋɔnifɔla tɔw tɛ fo ni dɔnna turu ye n'i dɔnna turu min ye n'i y'o bɔ yen n'i y'o bɔ yen i bɛ tɔmɔgɔla fili i bɛ kɛ dɔnbagala fili ye i fungala maru ma k'a to cogoya min na maru bɛ ten n'i fumana maro ma ka to cogo o cogo a b'o niveau la o de ye mɔgɔya ye o de ye mɔgɔya ye si kana kɛ nɔnzi ye o mɔgɔ kana kɛ nɔnsin ye k'a bɛ yɔrɔnin min fɔ k'a gɛlɛya ko ye jelimusa jelimusa tɛ siran kuma ye ne tɛ siran fana ye ne tɛ siranna kuma ɲɛ dɛ ayi tɛ siran kuma ye wa ne fana tɛ wa lasi fana tɛ siyan gɔni ɲɛ jelimusa siɲɛ ma nɔgɔ ko
siɲɛna nin man nɔgɔn dɛ k'a bɛ bɔ ka larabi fo ka su siribe fo bagadaji tile